Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Ɲare cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔba aw minnu bɛ ka Joliba TV News ale lajɛ aw minnu bɛ ka radio Joliba lamɛn limanaw an b'aw fo dante foli min na aw bisimila aw ka kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan bi arabadon in na min bɛ utukalo ale tile 30 kofɔ san 2023 limanaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka jira k'a fɔ ladala jɛmukan in a bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma. Min ye nɛgɛ kaɲɛ 9 kɔni mana se ka ban an bɛ nin kɛnɛ in ka gafew mana bɔ ka se ka o lakale aw ye bamanankan na aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na ɲan sigilen kɛnɛ kan gafew caman bɔra minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan nɔ limanaw o bɛ tali kɛ les échos welewele Nouvel Horizon l'indicateur du renouveau ale bien l'indépendant bien le soir de Bamako ale bien le Pelinkan bien fo ka taa se le républicain ni fasiridi sɛbɛn limanaw ni waati kɔni ma an tan tɛgɛ ma an na nin bɛɛ lajɛlen lakale aw ka faamuya kama kuma na an t'a ko bila daden la fasiridi sɛbɛn min n'an kama ko les échos welewele an b'a daminɛ ni ale ye a kuma na a ye ɲininkali kɛ a ko n'a sɔrɔla Adama Jara ni dɔw kama ko Ben le cerveau Adama Jara Ben le cerveau faranjɛla fanga min n'an fila kɔnɔna la nin ye olu ye a dɛmɛbaga belebeleba dɔw ye n'a sɔrɔla Adama Jara di Ben le cerveau n'a ni faranjɛla fanga cɛ ni furusa de tɛ ka kɛ bi furusa in tɛ furusa wɛrɛ ye o limanaw n'an bɛ ɲɔgɔn fɛ bi sini an man di ayiwa a jarala k'a fɔ Adama Jara kuma minnu b'a da sisan a jarala k'a fɔ a bɛ waati damadɔ bɔ sisan min ye yɛrɛwolo debout sur les remparts ayiwa a ɲɛmɔgɔ in n'o ye Adama Jara Ben le cerveau a ka kumaw ka ca sisan kosɛbɛ a ka kumaw la limanaw n'i ye jateminɛ kɛ réseaux sociaux kan a bɛ fɔ ko Adama Jara Ben le cerveau ko kumakan n'o ye vocalu ye o bɛ bɔ a nɔfɛ wa min ye a jarala k'a fɔ kosa in na a yɛrɛ taama ɲɔgɔn ani min ka ko ɲɛ bɛɛ lajɛlen u ka wulikajɔw b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye minisiri kɔrɔ in ye madame Wadije Fune Kulubali yɔrɔ kosa in na yɛrɛ o sen bɔra gouvernement ko la ani fana n'i ye jateminɛ kɛ limanaw min ye CNT Conseil national de transition ale fana wariko a jala k'a fɔ nin waati in na camanba de faralen don o wariko la Adama Jara Ben le cerveau kumana nin bɛɛ lajɛlen kan a jala k'a fɔ a bɛna fɔ dingɛ min bɛ yen n'o sennen bɛ ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ faranjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ayiwa ani CNT maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko dingɛ in ayiwa a bɛ ka bonya dɔɔni dɔɔni dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Ben le cerveau a jala k'a fɔ nin wagati ninnu na ayiwa a bɛ ka bɔli minnu kɛ ayiwa n'a sɔrɔla ko ayiwa colonel minnu bɛ fanga la bi limanaw na farati do kuma minnu bɛ a da nka n'i y'a jateminɛ kɛ Adama Jara Ben le cerveau français gɛnni ko kuma min n'o tun bɛ sen na n'o de y'a ka kɛlɛ yɛrɛ ye a jala k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi limanaw Adama Jara Ben le cerveau a ka kɛlɛ a bɛ ɲini ka na yɛlɛma ayiwa ka ɲɛsin faranjɛla fanga a marabaw ma waati min na limanaw n'i ye jateminɛ kɛ ayiwa jamana faranjɛla fanga ayiwa dɔw bɛ k'a fɔ ko dɔ ka fara a kan dɔw yɛrɛ ko ayiwa faranjɛla fanga ye fɛn kana fara a kan min ye yɛrɛwolo debout sur les remparts a ɲɛmɔgɔ in ye ka bɔli ninnu na a jarala k'a fɔ ko faranjɛla fanga in foyi tɛna fara a kan CEDEAO do o CEDEAO tɛ o Mali de ka koɲɛ ye ka Mali kungo y'a kungo ye min ye Adama Jara Ben le cerveau ayiwa a ye ɲɛfɔli minnu kɛ a ko faranjɛla fanga ayiwa ni n'a b'u kɔnɔ de ka dɔ fara faranjɛla fanga in a waati kan ayiwa ko waati foyi tɛna fara a kan sabu ayiwa ko n'i y'a lajɛ limanaw k'a bɛna fɔ kulonkɛ de bɛ sen na sisan ale ka jateminɛ la sɛbɛko tɛ sen na a fɔra k'a fɔ ko waati min n'o ye calendrier électoral ye n'o ye kalata waatiw ye olu baaraw ka se ka kɛ n'a fɔra k'a fɔ ko maa damadɔ de bɛ taa sigi ka olu lamɛn n'olu ko ka dɔ fara faranjɛla fanga kan limanaw ko olu ka kumakanw bɛ lamɛn Adama Jara Ben le cerveau ko sɛbɛ yɛrɛ bɛ min sa ko jamana kɔnɔna la k'a kɛ yɛrɛ maa damadɔ n'olu ye fanga tulokɔrɔ kuma duman fɔ ka ban olu de bɛ sigi ka olu lamɛn minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ ko suko ni dugusajɛ kɛ ka wulikajɔ kɛ jamana bɛ se ka jɔ cogo min na ayiwa a ko n'i y'a lajɛ o tɛ se ka bɛn a ko n'i taara an ka jamana yɛrɛ ayiwa kunnafoniw bɛ ɲini yɔrɔ min na service de renseignement la i bɛ taa sɔrɔ de ayiwa maa kelen kungo de bɛ kuma bɛ fɔ yen ayiwa ko karisa bɛ tan a bɛ jamana kɔnɔ ayiwa a bɛ ka wari minɛ yan walima ani karisa bɛ jɛ la
ko nin kuma dɔrɔn de bɛ yen bɔlɔlɔ siraw kan bi ko nin kɔni ye kulonkɛw de ye Adama Jara Ben le cerveau ko olu ka kɛlɛ wulila min kama jamanaw ka jamana dɛmɛ ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔ ka jamana bɔ jɔnya wale kɔnɔna la a ko baara min kɛra ka Faransi gɛn baara in kɛra nka maaw hakili la ko baara in ko a kɛra ka se hakɛ min na a ma se o yɔrɔ la sabu bi bi in na kulonkɛ bɛ ka don baara kɔnɔna la wa sɛbɛko tɛ ka caya kosɛbɛ ko n'a fɔra k'a fɔ jamana furanjɛla fanga waati min na ayiwa maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲini ka kalataw boloda ka ko sɛbɛw kɛ jamana kɔnɔ ko ale tulo bɛ min na a n'ale ɲɛ bɛ min na ayiwa o tɛ fɛn ye fɛn min ni maa bɛ se ka i jigi sɛmɛ a la dɛ o la an bɛ don min na i ko bi jamanaw fasiri n'o ye ECHO ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye yɛrɛwolo debout sur le rempart a maa min fana bɛ yen n'o ye Dirisa Mɛmɛnta ye yɔrɔ kɔsa in na a na kɛ ale fana sugandira ka bila minisiriso min n'o ye promotion de la femme de l'enfant et de la famille n'i ye jateminɛ kɛ ani a ka minisiri min n'o ye madame Wadije Fune ye ninnu bɛɛ lajɛlen tɛgɛ bɔra kow la a bɛ n'a fɔ yɛrɛwolo debout sur le rempart ɲɛmɔgɔ in nin ma bɛn nin ko ninnu ma bɛn a ma sabu minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ olu ye kɛlɛ kɛ hakilila b'olu la olu bɛ ka baara kɛ bi ko ka olu sama ka bɔ baara kɔnɔna la min ye Adama Jara Ben le cerveau a na kɛ o kun jɔnjɔn ninnu de bɛ k'a to bi Adama Jara Ben le cerveau ko u ka wulikajɔ minnu n'a sɔrɔla laɲini min b'a la furanjɛla fanga ka san sɔrɔ n'a sɔrɔla o de bɛ ka kɛ bolo kɔfɛ ko ye bi an bɛ waati min na ko sisan Ben le cerveau kɔni ka kuma minnu b'a da ayiwa kuma ninnu jamanaw kunkolo tɛ se k'a faamuya dɛ kunnafoni filɛ nin ye ne ka kuma tɛ dɛ an ye nin bɔ ECHO welewele kɔnɔ aw bonya b'a la. An bɔra ye limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon ale y'a yira k'a fɔ ko gafe laban min n'o ye sɛgɛsɛgɛli gafe n'o ye rapport ye rapport Dodi o tɛ dɔwɛrɛ ye o limanaw sɛgɛsɛgɛli min n'o o laɲinina jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko ka an ka sanuko koɲɛ bɛɛ lajɛlen ko k'a sɛgɛsɛgɛ sanu bɛ don wo kɔnɔna la k'a dɔn a nafa min bɛ se jamana ma jamana ta ye min y'a la Mali sanuko ka se k'a sɛgɛsɛgɛ a jala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli fɔlɔ kɛra filanan min filɛ nin n'o ye rapport filanan ye rapport Dodi ayiwa ko o dara jamanakuntigi tɛgɛ libanaw a jala k'a fɔ rapport filanan in na ayiwa jateminɛ kɛra k'a fɔ ko Mali kɔni bɛ sɔn ka ayiwa nafolo min sɔrɔ a ka sanu kunkɔrɔ ayiwa san o san k'a bɛ se miliyari 2,000 ɲɔgɔnna ma o la sa n'i ye jateminɛ kɛ ko nka ayiwa rapport in kɔni sɛgɛsɛgɛli kɛra a dira jamanakuntigi ma nka ko rapport in kɔni kɛn bɛ k'a dogo kɛlɛ i b'a fɔ ko jakumabo n'i ye jateminɛ kɛ kunungo yɛrɛ colonel n k'a fɔ ntɛnɛn tɛmɛnen sa kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen utukalo tile 28 ko Kuluba min ye rapport Dodi final ye min ni baaraw kɛra yɔrɔ ni maaw hakili b'a la kabi mɛ kalo tile 11 san 2022 jamanakuntigi yɛrɛ de ye laɲini kɛ conseil des ministres dɔ senfɛ ko ka Mali sanuko ko ka kungo n'a ɲɛɲɛ ko ka sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn jamana yɛrɛ ta ye mun ye sanuko la Mali ka mun ye sanuko la sanu min n'a bɛ bɔ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ an ta y'a la mun ye ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ o la jamanaden bɛɛ lajɛlen sanu ka yeleke bɛɛ lajɛlen ayiwa o laɲini kɛra yamaruya dira CNT ma ale ka min ye hali an ka code minier jamanaw ka falen don o la a jala k'a fɔ yɛrɛ rapport filanan min bɔra o ni code minier o bilali sen kan jamanakuntigi ye o yamaruya di ntɛnɛn tɛmɛnen utukalo tile 28 ka o bila sen kan o bɛna fɔ sariya kura tara an ka sanuko la taabolo kuraw donna a ko la Nouvelle Horizon y'a yira k'a fɔ rapport fɔlɔfɔlɔ min n'o kɛra ni jamana ɲɛmɔgɔw y'o ɲini a jala k'a fɔ ko majɛba de tun bɛ Mali sanuko la minisiri min yɛrɛ bɛ nafoloko kunna Alfuseni Sanu ale tun y'a yira k'a fɔ ko ayiwa Mali tun bɛ sanu min sɔrɔ Mali tun bɛ nafolo min sɔrɔ sanu kunkɔrɔ miliyari 300 walima miliyari 600 Mali tun b'o de sɔrɔ nka o yɛrɛ la o bɛɛ tun tɛ sɔrɔ koyi dɔɔni yɛrɛ tun b'o jɛ ka lajɛlen ɲɛnabɔ ayiwa ale kun man ɲi kosɛbɛ a kɔnɔna sɛbɛnw kun man ɲi kosɛbɛ o de kɛra sababu yɛrɛ jamanakuntigi ye laɲini kɛ ko ka code minier ko k'a falen ani ka sɛgɛsɛgɛli kɛ an bɛ waati min na ko sisan o baaraw bɛɛ lajɛlen de kun jɛra limanaw a jala k'a fɔ ko sisan kɔni faranga kɛra sabu ko sanu min bɛna sɔrɔ Mali bɛna min sɔrɔ a kun kɔrɔ
miliyari 1000 ka taa bila miliyari 900 la chiffre d'affaires a jala k'a fɔ Mali bɛ sɔn ka o kɛ ani société minnu bɛ yen n'o bɛ sanu bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ ni dun ye jateminɛ kɛ jamanaw sanubɔyɔrɔ minnu bɛ an fɛ Mali kɔnɔna la yan waati tɛmɛnenw na olu ta kɔni kun kɛn bɛ Bafa ani Kilicɛ de u bɛ sanu bɔ u yɛrɛ damaw yɛrɛ bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ jamanaw k'a sɔrɔ ni hali jamana kun tɛ a dɔw yɛrɛ kalama min ye professeur Amadou Keita ale min bɛ sanu ko ministériya la bi ale fana ye ɲɛfɔli kɛ a ko nin rapport min filɛ nin laban min bɔra nin a kɔni bɔra a donna jamanakuntigi bolo nka ko gundo a tɛna kɛ i n'a fɔ fɛn walakale ka da mɔgɔw ka bɔ a kalama société minière minnu bɛ an fɛ yan n'u kɔni bɛ fɛ ka o kɔnɔna ko dɔn jamanaw ka ɲininkali sɛmɛ ayiwa min ye cabinet dɔ di min n'o ye baara in kɛ walima jamana ɲɛmɔgɔyaso u ka ɲininkali sɛmɛw la ko olu tɛ se ka o jaabi di rapport in kɔni ko a donna jamanakuntigi bolo ayiwa gundo don dɛ a tɛna se ka kɛ i b'a fɔ fɛn min bɛ yen n'a bɛ walaka k'a da kɛnɛ kan nka maa bɛ se ka kala turu min kɔni na fasiri ka lakali la o de ye k'a fɔ ayiwa Mali kɔni ta tɛna k'a la gansan ye sabu sɔrɔ dɔ de bɛna fara o kan malidenw minnu hami b'a la bi ko sanu tɛ ka yɛlɛkɛ an ye ayiwa ko nin kɔni kɛlen jamana an ka dugu jukɔrɔ nafolow ayiwa ko an na nafa sɔrɔ a la ten sa kunnafoni filɛ nin limanaw an ye nin bɔ nouvelle horizon kɔnɔ aw bonya b'a la limanaw n'an bɔra ye fasidi sira min bɛ n'an k'a ma ko l'indicateur du renouveau ale y'a jira k'a fɔ ayiwa magistrat min bɛ yen ni u k'a ma ko Mohamed Cherif Kone ko Mohamed Cherif e ko a ma gɛn ka bɔ magistraya la wa limanaw l'indicateur du renouveau de nin kuma fɔ a ko conseil supérieur de la magistrature min n'a ye sigi kɛ kunungo jaabi min bɔra sigi in na limanaw Mohamed Cherif Kone kun welelen bɛ joona ka ayiwa jalaki dɔw bi a kan limanaw jalaki ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye ko Mohamed Cherif Kone a bɛ magistraya la a bɛ sariya baara la an ka jamana kɔnɔ ko nka a sen taara ye ko dɔw la an ka jamana yɛrɛ sariya tɛ min yamaruya wa magistraya yɛrɛ banni b'o la o tɛ min yamaruya o tɛ dɔwɛrɛ ye politiki baara limanaw jɛkulu min bɛ yen n'o ye appel du 20 février a na kɛ Mohamed Cherif Kone bɛ o jɛkulu in kɔnɔ ale de y'a ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye conseil de discipline n'o ye de ka i wele k'i sigi ka jalaki bin kan o min sigira a jala k'a fɔ Mohamed Cherif Kone a welela o ko kɛnɛ ka jalaki min binna kan o de k'a fɔ magistrat yɛrɛ baara tɛ maa yamaruya ka baara o baara kɛ ko Mohamed Cherif Kone ko a sen yira o la n'o ye politiki baara ye an ka jamana kɔnɔ magistrat ni politiki limanaw k'o tɛ fankelen dɛ Mohamed Cherif Kone ko jaabi minnu bɔra a ko la limanaw ko a gɛnna ka bɔ magistrat yɛrɛ la pepewu n'o ye radiation ye limanaw fasiri n'o ye l'indicateur ye a ka kuma la a ka avocat n'o ye maître Kasum Tapo ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko sariya yɛrɛ de sɔsɔra nin ko la sabu ko sariya fɛn fɛn bɛ yen n'o kan ka bonya nin ko la sariya sɔsɔra wa sen tɛ sariya caman kan o la sa u ko k'u na wulikajɔ kɛ limanaw ni hakilila min talen filɛ nin ka kɔ kari u bɛ taa n'a ye jamana kɔ kan CEDEAO ka sariya so u na taa n'a ko ye yen nɔ walasa ayiwa Mohamed Cherif Kone k'a bila a ka hakɛw kɔnɔna la min ye maître Kone ye a yɛrɛ avocat général kɔrɔ don cour suprême la ye limanaw n'i ye jateminɛ kɛ min ye Mohamed Cherif Kone a yɛrɛ ni procureur kɔrɔ in yɔrɔ ani o ma ɲɔgɔn faamuya waati dɔ la Sumeli Bubey Mayiga ale ka fatuli ko la yɔrɔ Mohamed Cherif Kone kun ye dossier in ta k'a fɔ ko Sumeli Bubey Mayiga ka fatu cogo ko k'a ɲɛɲini yɔrɔ procureur min bɛ ɲɔgɔn cɛ o kɛra Mohamed Cherif yɛrɛ ka kuma ye ko ale ta tɛ ko a bɛ politique baara la dɛ ko u fɔlen don ɲɔgɔn kɔ ko caman de la ko tajuru saraw ani waleyaw de talen bɛ ka ale sɛgɛrɛ bi min bɛ tali kɛ limanaw a jala k'a fɔ fasiri l'indicateur kɔnɔna la ko a kelen tɛ o yɔrɔ Daramani Jara fana ale sen bɛ ko in na a na kɛ commune 4 tribunal kɔrɔ in procureur kɔrɔ sa kɛ limanaw a jala k'a fɔ ale fana bagabali wale tagalen bɛ ka se ale ma bi n'a sɔrɔla ale fana tɛna tugu Mohamed Cherif Kone kɔ nin hakilila in na limanaw Mohamed Cherif Kone yɔrɔ maaw hakili b'a la olu ka jɛkulu in n'o ye appel du 20 février ale ni Daramani Jara ninnu o tun bɛ o jɛkulu limanaw ko affaire min bɛ yen ni u k'a ma ko affaire Kadiatou Ndiaye contre Somilo ni muso in a jala k'a fɔ wilidafu wililen bɛ bi k'a dɛmɛ kosɛbɛ sabu ko muso in bin kɛra a ka de k'a ka hakɛw ndaraki
ni cakɛda in fɛ n'o ye Somilo SA ye sanubɔ cakɛda dɔ don an ka jamana kɔnɔ. Indicateur du renouveau y'a yira k'a fɔ ko cakɛda min filɛ n'o ye ONG Wilidafe ye, yɔrɔ ale ka wuli ka jɔ bɛnnen bɛ musow ani denmisɛnnin fitininw minnu bɛ n'u ka hakɛw bɛ ndaraki k'u ka hakɛw segin u ma. ONG Wilidaf kunungo tarata utukalo in tile 29 u ye kunnafonidilaw wele limanaw k'u ka dɛmɛ ka kurakuraya ka ɲɛsin min ye Madame Kajatu Njayi ingénieur géologue do limanaw min ni dantɛmɛ wale n'o de ye ka dantɛmɛ wale min cɛ ni musoya sira la maaw ka hakɛ to limanaw ani ka tila ka a gɛn ka bɔ baara la ko o ta ka ɲɛsin a ma. Wilidaf ko u na Madame Kajatu Njayi dɛmɛ fo don min na sariya k'a ka hakɛ di a ma. Baarakɛyɔrɔ min n'o y'a ka baarakɛyɔrɔ kɔrɔ ye société minière Lulu dɔw kama ko Somilo. O la sa Fasiri indicateur y'a yira k'a fɔ waati yɛrɛ cogoya kama limanaw ko février kalo tile 9 san 2023 in tribunal de grande instance commune 6 ale kun y'a yira k'a fɔ yɛrɛ ko Madame Kajatu Njayi yɛrɛ ko foyi tɛ a nɔfɛ nka limanaw maaw nana bali mun na kalo 3 kɔfɛ minnu bɛ n'olu ye jalaki bɛ Madame Kajatu Njayi kan limanaw ko e k'u ma taa u dama kasi sariya ɲɛkɔrɔ tuguni n'o ye cour d'appel ye o sariya o kiiri yɛrɛ bolodalen bɛ ka bila septembre kalo tile 4 ka o makɔnɔ san 2023 in na. Walasa kunnafoni kɛnɛ min sigira kunun Wilidaf maaw fɛ Madame Buware Bintu Fune Samake ministre kɔrɔ don min tun bɛ du ni denbaya kɔnɔna la. A y'a yira k'a fɔ ko u bɛ ka sira sugu bɛɛ lajɛlen kɛ bi walasa Kajatu Njayi limanaw a ka se k'a ka hakɛw sɔrɔ n'o tɛ n'i ye jateminɛ kɛ waleya ninnu yɛrɛ nana cogo min na. Jɛmukan min n'o kɛra Africa Télévision kan n'u kama ko femme capable o jɛmukan in de senfɛ Madame Kajatu Njayi y'a ka bagabagali walew ani dantɛmɛ wale minnu tara ka ɲɛsin a ma ka baarakɛyɔrɔ in na. O sababu la limanaw ko jalaki binna jɛmukan in maa min b'a ɲɛnɛmaya n'o ye Jɛnɛbu Mariko ye ka taa se Africa Télévision yɛrɛ ma limanaw Kajatu Njayi o ye Saka Berté Seku Jalo olu bɛ baara kɛ Somilo SA la. U ka kuma tɛ dɔwɛrɛ ye ko Kajatu Njayi ye nkalon ta ka da olu la a bɛ fɔ min ma ko diffamation. A ye kuma fɔ kuma min y'a bolo n'i y'a lajɛ février kalo tile 2 san 2023 kiiri tigɛra tribunal de grande instance commune 6 kɔnɔna la limanaw a jala k'a fɔ Kajatu Njayi ale min yɛrɛ ni u y'ale yɛrɛ kɛ i b'a fɔ ko ale de ye jalakitigi yɛrɛ ye limanaw ka kiiri bɛɛ lajɛlen munumunu ale Kajatu kelen in da fɛ i b'a fɔ ko maa wɛrɛ tɛ ka wele kiiri kɛnɛ kan n'ale kelen tɛ limanaw n'i ye jateminɛ kɛ u ye kɛnɛ yɛrɛ kan i n'a fɔ Madame Buware Bintu Fune Samake bɛ k'a lakale cogo min na a ko kiiritigɛ in kɛnɛ kan limanaw juge ye fɛn sugu bɛɛ lajɛlen de kɛ walasa min ye Kajatu Njayi ye maa minnu taara dɛmɛ o minnu tun bɛ kɛnɛ kan ye ka se k'a kɛ yɛlɛko fɛn ye nka limanaw a ka avocat y'u jija min ye Kajatu Njayi ye limanaw kiiri a tigɛlen kɔfɛ février kalo tile 9 san 2023 tribunal de grande instance ale y'a jira k'a fɔ ko Kajatu Njayi ko foyi tɛ a nɔfɛ nka limanaw o tɛmɛnen kɔfɛ kalo 3 a jala k'a fɔ ko kiiri wɛrɛ de kun bɔra sabu maa minnu ye jalaki biya kan n'o ye Somilo SA baarakɛlaw ye ko ka segin kiiri kan tuguni o de bolodalen bɛ ka bila septembre kalo tile 4 natɔ in na nka limanaw o kibaruya kun bɔlen ayiwa a jala k'a fɔ Kajatu Njayi mai kalo tile 9 san 2023 limanaw k'a bilala contrôle judiciaire la o ye mun ye sariya kɛlen bɛ ka a kɔlɔsi fɔlɔ a tɛ bɔ ka taa yɔrɔ si a kɔni bɛ yan limanaw a kan ka baara o baara kɛ a balilen bɛ o bɛɛ la hali a gɛnna ka bɔ baara min na a kan ka baara kura ɲini limanaw a kan ka fɛn wɛrɛw ɲini walasa a ka se ka fɛn k'a yɛrɛ ye hali k'a fɔ de n bɛ bɔ ka taa nin yɔrɔ in na o bɛɛ lajɛlen balilen bɛ Kajatu Njayi la bi o fana ye hakɛ tiɲɛni dɔ ye Madame Buware bɛɛ ye siraw de ye walasa Kajatu Njayi ka hakɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo o cogo ko o siraw de bɛ ka taama bi ko nka ko mana kɛ cogo o cogo tribunal de grande instance ye kiiri min tigɛ nin ye n'a fɔra k'a fɔ wulikajɔ kɛlen bɛ bi ko ka kiiri wɛrɛ boloda tuguni Kajatu Njayi ka maa minnu n'o y'olu ka avocat ye olu wulila ka k'u b'o sɛbɛn in kɔnɔ kuma lajɛ u ma se ka sɛbɛn in kɔnɔ kuma sɔrɔ k'a fɔ de ko contrôle judiciaire min yɛrɛ n'o dan b'a kan bi o yɛrɛ o ɲɔgɔnna sariya sɔsɔ 2 tɛ yen i n'a fɔ Madame Buware Bintu Fune Samake bɛ k'a lakale cogo min na ko ni dun ye jateminɛ kɛ limanaw jamana ɲɛmɔgɔw wele da kan damakasi kun cir'u ma
ni maaw hakili b'a la février kalo tile 25 o doni kama jamana kuntigi ale min bɛ sariya bɛɛ lajɛlen sanfɛ ale ye lase cellule d'appui au service de contrôle administratif k'a fɔ ko Kadiatou Ndiaye ka koɲɛ premier ministre yɛrɛ ka ta bala a ka hakɛ o ka segin a ma o fɛ min ye 8 mars san 2022 a gɛnna ka bɔ baara la ko limanaw nin de ye hakilaw ye bi min ye wili dafuna a nɔfɛ jamaw minnu bɛ ka madame Kadiatou Ndiaye k'a bila ka hakɛ kɔnɔ bi u bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma sanubɔ cakɛda minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan i n'a fɔ Canada ka cakɛdaw ani nazaraw ka cakɛda ninnu limanaw u si bɛ u tɛ sɔn ka nin kɛ u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ hali ni u tɛgɛ fila fa sanu na u tɛ sɔn ka nin ɲɔgɔnna wale ka musow ka u ka hakɛw tiɲɛ k'a sɔrɔ ni an fɛ Mali kɔnɔ yan fɛn bɛɛ de yamaralen don ni min ka di ye i b'o kɛ o de talen filɛ ka ɲɛsin madame Kadiatou Ndiaye ma ko nka wilidafu kɔni wulilen bɛ bi madame Boire Bintu Funɛ Samake ko muso in f'a ka hakɛ de ka segin a ma kunnafoni filɛ jamanaw a ye nin bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ aw bonya b'a la kama ko l'indépendant ayiwa halisa kiriko kuma de bɛ yan bi min ye l'indépendant ye ale fana da donnen bɛ Bakari Togola ka koɲɛ de la ko Bakari Togola u ma wele bila a ma tuguni kiiritigilamaw a n'a nɔfɛ jama 5 maa wɛrɛw pôle national économique et financier ko Bakari Togola limanaw ko u y'a wele k'a lasago k'a bɛ garde à vue la nin waati in na n'i ye jateminɛ kɛ kunun ko tarata utukalo tile 29 brigade de pôle national économique et financier dossier min bɛ yɛrɛ ni dossier kɔrɔ don jalaki kun bɛnnen bɛ ale Bakari Togola kelen kan k'a fɔ ko a donna jɛ wa fana nafolo min bɛ n'o ye kɔɔri sɛnɛnaw ka nafolo ye ristourne miliyari 9 ɲɔgɔnna ka o tunu cogo ma dɔn a la jalaki kun binna Bakari Togola kan ni maaw hakili b'a la novembre kalo tile 29 san 2021 cour d'assises spéciale minnu sigira Bakari Togola kelen ka kiiri kan o cour d'assises spéciale y'a jira k'a fɔ ko Bakari Togola ko foyi tɛ a nɔfɛ nka an bɛ don min na ko bi dossier in k'a yugubara kokura Bakari Togola welela a na kɛ araba natɔ in na juge d'instruction dɔ u na taa o ɲɛma jamanaw ka ko in ka tuguni n'a sɔrɔla Bakari Togola jalaki min kun binna a kan a yɛrɛ kelen tɛ sabu min ye société coopérative des producteurs de coton du Mali o maa caman de bɛ a ko hukumu kɔnɔna la n'i y'a lajɛ Solomadi Keita président fédération régionale des producteurs de coton de Kita san 2013 ka taa bila san 2019 la min ye trésorier Pierre Doumbia ka taa se Fana OHVN o ɲɛma Seydou Kulubali min ye comptable ye min bɛ tali kɛ Kita comptable producteur coton k'a di ani Dirisa Traoré Jigiba Di Anfa Kulubali Thiasse Kulubali Alu Dambele Mamadou Fomba Jala Musa Dambele ani Brahima Kulubali ninnu de ni Bakari Togola limanaw k'u welela kokura dɛ kiiri a bɛna yuguba kokura Dawuda Sangare ka fasiri don limanaw a ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ aw bonya b'a la n'an bɔra yen limanaw fasiri sɛbɛn bɛ n'an k'a ma ko le soir de Bamako ale y'a jira k'a fɔ minisiri min bɛ yen n'a bɛ usine ko ni jagoko kunna nin minisiri in kɔni ka wulikajɔ bonyalen bɛ bi kosɛbɛ limanaw ka jateminɛ kɛ k'a lajɛ usine ko yɛrɛ bɛ se ka kɛ nafa ye Mali ma cogo min na o de senfɛ a ka wulikajɔ ka t'i ɲɛ da usine minnu bɛ jamana kɔnɔna la yan o de bɛ sen na usine ciment dilan usine minnu bɛ Jago ko a wulila Musa Alassane Diallo ka t'i ɲɛ da usine ninnu kan i b'a dɔn minisiri ka kuma kɛra min ye o yɔrɔ la usine ninnu u bɛ ka sira de tiɲɛ u nɔfɛ boli don o don o sira ninnu man ɲi n'i ye jateminɛ kɛ nin taama minnu filɛ nin minisiri yɔrɔ a taamana sira in fɛ a sira ye a ɲɛ la a selen kɔ Diamond Cement CMM CIMAF minnu bɛ Jago fanfɛla Kati mara la yen limanaw ko bɔnbarali in bɛ don hukumu kɔnɔna la o de ye k'a fɔ Mali bɛ fɛ k'a ka sɔrɔ yakubaya ni usine siraw de ye Musa Alassane Diallo a ka hamina la min ye ciment ani nɛgɛ o bɛ se ka jamanaden bɛɛ lajɛlen a ka kan a ka t'i ɲɛ da usine ninnu kan u bɛ ka baara kɛ lahala minnu kɔnɔna la o de taama ninnu hukumu kɔnɔna la minisiri Musa Alassane Diallo a kɔni ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin nin usine ninnu ma sabu n'i y'a lajɛ n'a fɔra k'a fɔ jamana bi bi in na a ka jɔ a kolo la ayiwa ni usine ma caya
ka bayɛlɛmali kɛ a baara a ka gɛlɛn kosɛbɛ. O de la a ka bɔnbarali senfɛ a y'i kanto k'a fɔ usine ɲɛmɔgɔ ninnu ma n'o ye Diamond Cement ani Simaf k'a f'u ɲɛna k'a fɔ olu yɛrɛ bɛ siman dilan la ko nka u yɛrɛ ka sira man ɲi. K'u ye sira in tiɲɛ nka maa wɛrɛ tɛna sira in dilan dɛ, olu yɛrɛ de bɛ sira in dilan. K'a b'a ɲini u fɛ u ka sira in dilan kokura, sabu i tɛ se ka kɛ usine ba ye jamana kɔnɔ e yɛrɛ bɛ o sira jamana k'o tiɲɛnen don. Kunnafoni filɛ jamana an ye nin bɔ Soir de Bamako kɔnɔ, aw bonya b'a la. N'an bɔra ye limanaw fasɛdi sɛbɛn bɛ n'an k'a ma ko le Pelinkan, ale kumana limanaw min ye Emmanuel Macron kɔni furadama a ma si foyi ye farafinna jamana u tɔn na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna tilebiyanfan, nka farafin jamanaden dɔw fana tɛ sigi ka Emmanuel Macron lajɛ a ka kumaw la fiyewu. O dɔ ye Boubacar Justin Ndiaye a k'a ye Emmanuel Macron a y'a jaabi. A ko Emmanuel Macron ye kuma min fɔ kunungo sɔgɔmada, jamana ko kuma ninnu ale kɔni bolo a ye nkalon de tigɛ, a ma tiɲɛ fɔ, sabu min bɛ tali kɛ Emmanuel Macron k'a ko ni barikani kun tɛ ko Mali, kuma min bɛ ka fɔ bi Burkina ko la, kuma min bɛ ka fɔ Niger ko la bi, kuma min bɛ ka fɔ Mali ko la bi, ko san b'a sɔrɔ Mali, Burkina Faso, Niger u si tɛ yen bilen. Ni barikani kun tɛ Mali ko kuma kun tɛ fɔ bi, ni barikani kun tɛ Niger ko kuma kun tɛ fɔ, ni barikani kun tɛ Mali yɛrɛ ko kuma kun tɛ fɔ bi. Boubacar Justin Ndiaye y'a jira k'a fɔ ko Emmanuel Macron ko a bɛ n'a fɔ a ɲinana dɛ, a ɲinana a yɛrɛ bɛnbaw minnu bɛ yen n'a bɔra olu la, n'a fɔra olu kɔ jamana kuntigiya la, a ɲinana olu ka kumaw kɔ, walima a ɲinana Faransi yɛrɛ tun bɛ cogo min na don tɛmɛnenw na. Min ye Boubacar Justin Ndiaye, a ko Babacar Justin Ndiaye a ka kuma la, a ko k'ale ka jaabi ye mun ye. A ko san 1944 a ko Normandie n'i ye jateminɛ kɛ, ayiwa, ni Américain kun tɛ Général Eisenhower min bɛ tali kɛ ka taa se province allemande Saxe, yɔrɔ olu de ye Faransi minɛ k'a k'u ta ye. Nka ni Américain kun tɛ finw kan, olu de wulila ka Faransi magɛn ka Faransi bɔ Allemagne jamana bolo. N'o tɛ n'i y'a lajɛ ko Faransi k'a daminɛ a kun n'a kun, Allemagne jamanaw kun ye a bɛɛ lajɛlen minɛ k'a kɛ u ta ye. Nka min bɛ Américain ko fɔ ko a bɛ Faransi hakili jigi, ayiwa, juin kalo tile 18 min kɛra o don, a bɛ hakili jigi o don na, min kɛra o don Faransi jamana kɔnɔ, ko n'i y'a lajɛ k'a bɛ ka kuma min fɔ farafinna tilebiyanfan jamanaw, Mali ni Burkina ani Niger, k'a dɔn k'a fɔ o jamana ninnu n'i y'a sigi 100 o 160 u ka dugukolo a b'u bolo wa a danganiya b'u bolo. Ko san 1940 waati Faransi yɛrɛ dugukolo kisɛ kelen a tun tɛ Faransi jamana ɲɛmɔgɔw bolo. Min ye farafinna jamanadenw ye ani Américains, olu de ye Faransi bɔ bolo la. Ko ayiwa, Faransi jamana kuntigi kuma minnu bɛ bɔ a da a k'i miiri dɛ. Jamanaw, e ko an t'a bila yan. An ye nin bɔ le Pelinkan kɔnɔ, waati sera, ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a gafe kɔrɔw mana bɔ, an n'o lakale aw ye. Aw ni ce, aw ka lamɛnni ko ɲuman na, a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don ma Mamadu Traoré fɛ yen, ni bɛɛ ko Maduba. Nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 61 51 37 97.